Suratul Hadid. Nin ye nɛgɛfin sura o kofɔli ye. Madaniyatun. Madina sura don. Wa ayatuha. Ayaw jate. Tis'un wa ishruna ayatan. Aya 29. Nazalat. A jiginna. Ba'da surati zalzalati. Zalzalati sura kɔfɛ o bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. Bisimilahi. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. Rahman. Hinɛ labɔlen tigi. Rahim. Hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. Sabbaha lillahi ma. Fɛn bɛɛ lajɛlen ye saniyali kɛ Ala ye. Samawati. Fɛn bɛ kabakolo la. Wal ardi. Ani fɛn bɛɛ dugukolo la bɛɛ b'Ala saniya. Wa huwa al-azizu Ale de ye se masa ye. Ale de ye kodɔn masa ye. Lahu mulku samawati. Sanfaraw mara bɛ Ala de ye. Dugukolo mara bɛ Ala de ye. Yuhyi wa yumiit. Ale de bɛ ɲɛnamaya kɛ. Ale de bɛ saya kɛ Wa fana. huwa ala kulli shay'in Ale de qadir. ye sebaa ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Huwa al-awwal. Ale de ye masa fɔlɔ ye. Wal akhir. Ale de ye masa laban ye. Wal zahir. Ale de ye lankilimalen ye. Wal batin. Ale de ye masa dogolen ye dɛ. Nin ye Ala tɔgɔba ye. Han nin ye Ala tɔgɔba de ye dɛ. Nin aya kelen ye a ka fisa ni aya 1000 ye kuranɛ kɔnɔ. Han k'Ala de ye masa fɔlɔ ye a ka fɔlɔya fɛn m'a kɔn. Ale de ye masa laban ye fɛn bɛɛ bɛ taa k'ale de to. Ale de lankilimalen don ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan dɛ. Nin bɛ fɛn fɛn la o bɛ Ala ka danfɛn de ye. Ala bɛ dɔn n'a ka danfɛnw de ye dɛ. Wa ale de dogolen don n'i ko ɲɛ na k'a lajɛ k'a ye i ɲɛ na a dogolen bɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan dɛ. Danfɛn si ma Ala ye. Ala bɛ ye lahara don de la dɛ. Ala ka yeli tɛ ko awa danfɛnw na dɛ an bɛ dan cogo min na nin ye nɔɔrɔ Ala ka sutura nɔɔrɔ 70000 o de bɛ Ala n'a ka danfɛnw cɛ. Ni kelen bɔra a la a nɔɔrɔ bɛ danfɛn bɛɛ jeni dɛ. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Ale Ala ɲɛ dɔnbaa ye ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. Huwa alladhi. Ale de ye masa ye. Khalaqa as-samawati. N'a ye sanfaraw dan. Wal arda. Ka dugukolo dan. Fi sittati ayyam. Tile 6 kɔnɔna na. Thumma istawa ala O kɔfɛ a al-arsh. dala kɛnɛ larasi kan cogo min na a yɛrɛ b'o dɔn. Ya'lamu ma yaliju fil A bɛ fɛn ardi. dɔn fɛn fɛn bɛ don dugukolo la. Wa ma yakhruju Ani minha. fɛn fɛn bɛ bɔ dugukolo la. Wa ma Ani yanzilu fɛn fɛn bɛ minas jigin ka bɔ samaa. san na. Wa ma ya'ruju Ani fɛn fɛn bɛ fiha. yɛlɛ san na. Wa huwa ma'akum. Ale Ala ye faralen b'aw kan. Ayna ma kuntum. Yɔrɔ o yɔrɔ n'a bɛ yen na. Wallahu Ala. bima ta'maluna basir. I b'a dɔn ni fɛn ye a bɛ min kɛ. Lahu mulku samawati wal Sanfaraw ardi. mara bɛ Ala de ye dugukolo mara bɛ Ala de ye. Wa ila Allahi turja'ul Awɔ umur. koɲɛw bɛ segin ka taa Ala de ma dɛ. Yuliju al-layla fi an-nahar. Ala bɛ su don tile la. Wa yuliju A an-nahara bɛ tile yɛrɛ don fil su la dɛ. Su bɛ janya waati dɔ la tile bɛ surunya. Tile bɛ janya waati dɔ la su bɛ surunya. Wa huwa alimun bil Ale Ala ɲɛ dɔnbaa ye ni dusu kɔnɔna ko ye. Aminu billah. A ye limaniya ni Ala ye. Wa rasulihi. A n'a ka ciden. Wa anfiqu. A ka depasili kɛ. Mimma Kabini fɛn na Ala y'aw kɛ. Mustakhlifina fihi. Marabaaw ye fɛn min na dɛ Ala y'aw fɔɲa min na. Wa kalifala i ma de a tɛ to i bolo dɛ awa i nana k'a sɔrɔ i bɛ taa k'a to fana. Walladhina amanu. Maa minnu limaniyara aw ra. Wa anfaqu. Ni ka depase kɛ. Lahum ajrun Sara b'olu ye saraba. Wa ma lakum. Mun de b'aw ye. La tu'minuna N'a tɛ limaniya ni Ala ye. War-rasul. K'a sɔrɔ ciden don a b'aw wele. Ko sɔn ka limaniya n'a mari ye. Wa qad akhadha mithaqakum. Tiɲɛ yɛrɛ la Ala y'a ka layidu gɛlɛn minɛ dɛ. N'o sɔrɔ n'a ye mumuni ye. Huwa alladhi. Ale de ye masa ye. Yunazzilu ala abdihi ayat. N'a bɛ ayaw jigin a ka jɔnkɛ kan. Bayyinatin. Mun bangenen don. Liyukhrijakum. Ko sɔn k'aw labɔ. Minaz-zulumati Ka bɔ dibifinw na. ilan nur. Ka taa nɔɔrɔ ma ka bɔ fili sira la ka taa tiɲɛ sira ma. Wa inna Allaha Ala. bikum la ra'ufur Hinɛ rahim. kelen masa don n'aw ye. Hinɛ kelen masa don n'aw ye. Wa ma lakum. Mun de b'aw ye. La tunfiqu fi sabilillah. N'a tɛ dépense kɛ Ala ka sira la. Walillahi mirasu samawati. Sanfaraw tiɲɛ taba ca ca sanfaraw tiɲɛ bɛ Ala de ye dɛ. Wal ardi. Dugukolo tiɲɛ bɛ Ala de ye dɛ. Aw nana a bɛɛ sɔrɔ yan a bɛ taa k'a bɛɛ to yan. Wa a bɛ taa k'a to Ala de bolo dɛ. La yastawi minkum man anfaqa. Maa tɛ kɛɲɛ aw la maa min ye dépense kɛ ka kɔn Makan dayɛlɛ ye ka kɛlɛ kɛ o ni maa minnu ye kɛlɛ kɛ Makan dayɛlɛlen kɔfɛ silamɛya jama cayalen kɔfɛ aw tɛ kelen ye dɛ. Mun sɛgɛnna diinɛ daminɛ na k'u ka nafolo dépenser u yɛrɛ tɔɔrɔ la o ni maa minnu jama cayalen kɔfɛ n'u donna diinɛ na olu tɛ kelen ye dɛ. Ulaika a'zamu darajatan. O de ka bon daraja la Min alladhina ka tɛmɛ mɔgɔw kan mun ye dépense kɛ o kɔfɛ dɛ Wa qatalu. ni ka kɛlɛ kɛ Wa kullan. kelen kelen bɛɛ Wa'ada Allahu al-husna. Ala ye arijana ɲuman layidu ta bɛɛ kelen kelen ye dɛ. Wallahu Ala. bima ta'maluna khabir. Dugulen masa dɔ ni fɛn ye a bɛ min baara. Man dha alladhi Jɔn de ye mɔgɔ ye. yuqridu Allaha qardan N'o bɛ Ala dɔnɔ dɔnɔni ɲuman na. fa yudha'ifahu N'Ala b'a jidi lahu a tigi ye. wa lahu ajrun Sara b'a ye sara min ka bon Ala k'o k'an ye. Yawma tara al-mu'minina wal-mu'minati Don min na ni bɛ mumuni cɛmanw ni mumuni musomanw ye. yas'a nuruhum bayna aydihim O kɔ nɔrɔ bɛ taama u ɲɛkɔrɔla la. wa bi Ani u aymanihim kiniyanfan na. bushrakum al-yawm Bɛ f'u ye aw ka sewa bi kɔni. jannatin O ye arijana so caman de ye dɛ. tajri min tahtiha al-anhar Kɔɲɔw bɛ boli arijana min kɔrɔ. khalidina U bɛ kɛ tomiba ye o kɔnɔ. O de ye niyɔrɔ ye, niyɔrɔ sɔrɔ ye min ka bon. Ala k'o k'an ye. Lahara don na, nɔɔrɔ de bɛ di bɛɛ ma. Aw ka taa arijana na, arijanadenw kɔni. Don min na ni munafiki cɛmanw b'a fɔ ani munafiki musomanw, mɔgɔ ye maa minnu limaniyara, a y'an makɔnɔ an ka yɛlɛ mɔɲɔtugu kɛ aw ka nɔɔrɔ la. Ko bɛɛ b'a fɔ ma, a ye segin a kɔfɛ, aw ka taa nɔɔrɔ ɲini yan nɔ dɛ. Sabu lahara don na, diɲɛ kɔnɔ na, munafikiw y'u yɛrɛ fara silamɛw kan. U bɛ sali silamɛw fɛ u ka misiriw la, u bɛ sun u fɛ, u bɛ taa hiju la silamɛw fɛ, u bɛ taa jihadi kɛyɔrɔ la silamɛw fɛ, k'a to dalen tɛ Ala ko la. Olu bɛ k'u ta bɛ kɛ ko peut-être u ma da lahara ko la, u ma da alijana ko la, u ma da tasuma ko la. Ɔ, komi u ye silamɛw nɛgɛ k'u yɛrɛ fara silamɛw kan, lahara don na, Ala b'u ka nɛgɛni de sara kɛ sara u la lahara don kɛnɛ na. Awa, kɛnɛ cɛtɔla, awa, yelen bɛ di silamɛw ma, muminu ma. Bon, o yelen ɲɔgɔn bɛ di, awa, munafikiw fana ma. U bɔlen don ɲɔgɔn fɛ ka kelenw tɛ dɛ. Aa, olu ta ye local ye, ampoule local don, a tɛ mɛn. Bon, laban don dɔ, olu ye, awa, a yɛrɛ yɛrɛ ye. Bon, ni u bɔra kɛnɛ kan, ayiwa, ahan, yelen dira a bɛɛ ma, a ye taa, a bɛɛ ka yɛlɛ sirati kan, a bɛ taa. Olu ɲɛ b'a la, yelen bɛ minnu bolo, o ɲɔgɔn b'u bolo. Awa, u bɛ sira minɛ ni ɲɔgɔn ye. N'u wulila ka ban, olu ta bolo bɛ tigɛ, munafikiw ta bolo bɛ tigɛ, u b'u yɛrɛ ye dibi la. U b'u kan bɔ minnu ma ɲɛfɛ, yelentigiw ma: ɛ, a y'an makɔnɔ an ka mɔɲɔ tugu aw la, a y'an kɔnɔ an ka mɔɲɔ tugu a la. Ɛ, b'a fɔ a ye segin ka taa mɔɲɔ ta kɔfɛ dɛ. U tɛ ɲɔgɔn minɛ o. Ɛ, tɔrɔsi fila bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ wa? Aa, a bɛ taa wɔya sira la, e k'an bolo tigɛra kabini dugu bɔda la. Ɛ, e tɛ segin ka taa dugu kɔnɔ an bolo ka taa an bolo ko ɲɛɲini, n'o tɛ u tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ dɛ. N b'a fɔ a ye segin a kɔ. Ɛ, n'u yɛlɛmana ko kɔfɛla lajɛ dɔrɔn, kɔgɔ bɛ wuli u ni ɲɔgɔn cɛ. Aa, wara i ye silamɛw nɛgɛ k'i yɛrɛ fara u kan k'a sɔrɔ i t'u dɔ ye. Wa lahara don, Ala b'o nɛgɛni de sara i fana ka yelen d'i ma, yelen min a tɛ, awa, i sen ta dɔrɔn, a bɛ dufa, a bɛ tigɛ. Ala ko gosili bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni kɔgɔ ye. Da bɛ kɔgɔ in na, a kɔnɔna kɔni hinɛ bɛ yen nɔ, n'o y'a ɲɛ ɲuman ye. Nka kɔgɔ in kɔfɛla, jangata de bɛ ɲɛsin o ma dɛ. U b'u to kɔgɔ kɔfɛ sa, munafiki ninnu u bɛ muna, u bɛ mun ninnu wele: e, an kun tɛ fara aw de kan, a bɛ taa k'an to dibi la. Aw n'aw de kun tɛ misiri kelen na, a kana taa k'an to dɛ. U b'u wele. N b'a fɔ: ɔhɔ, tiɲɛ don, an n'anw kun bɛ misiri kelen na, nka aw ye aw yɛrɛ di jarabi dɛ. A ye makɔnɔni kɛ, a ye juguya de, kojugu de makɔnɔ o ka silamɛw sɔrɔ. A ka miiriya kun ye de silamɛya ka segin, ciden ka sunna ka tiɲɛ, o ka datugu, o ka dabila, o baara yɛrɛ ka ci. O de kun y'a ka hakilila ye. A ye makɔnɔni kɛ kojugu sugu bɛɛ la k'o ka silamɛw sɔrɔ dɛ. A ye makɔnɔni kɛ, a sigara Ala ko in na, a sigara lahara ko la. Wa nata de ye nata ko de y'aw marata dɛ. A ye nata fu de ta, an bɛna nin sɔrɔ, an ka nin sɔrɔ, an ka nin sɔrɔ. An ma sɔn ka limaniya fo Ala ka koɲɛ nana. Maratalibaa jugu de y'aw marata ni Ala ye bi don in na. Kumabɔ sara tɛ minɛ aw fɛ, wa kumabɔ sara tɛ minɛ mɔgɔw fɛ fana mun kafirara. A bɛɛ sigiyɔrɔ ye tasuma de, o de y'aw bisimila ye. Laban yɔrɔ jugura, n'o kɛra tasuma ye. Ala k'an kisi a ma. Ala ko yala ma bange, a ma surunya mɔgɔ ye mun limaniyara, o dusukun ka majigi Ala ko fɔli ye ani min jiginna kabini tiɲɛ na. O kana kɛ ko mɔgɔ cogo kitabu dira maa minnu ma ka kɔn dɛ, ni faran jɛɲɛna u ma, o dusukun jara dɛ. Maa caman kɛra bɔba ye Ala kɔrɔ dɛ. Aa, ko silamɛw, o kan ka o dusukun kan ka majigin ni Ala ko ye sa dɛ. Han, a bi ka fɔ su ni tile, limaniya tɛ kɔgɔ hali bi, hali bi aw bɛ aw cogo de la, ɲɛfɛ taa t'a la. Ee, o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye dɛ. N'a faratila, a dusukun bɛna ja ka kɛ komi yahudiyaw cogo. Kalan b'u la, baara tɛ kɛ. E bɛ silamɛya kɔnɔ, i bɛ kalan na su ni tile, foyi tɛ fara e ka limaniya kan, foyi tɛ fara e ka diinɛ kan. N'a faratila nin na, a dusukun na ja dɛ. A y'a dɔn ko Ala, Ala bɛ dugukolo ɲɛnamaya dugukolo jalen kɔfɛ dɛ. N na an ye ayaw faranfasiya aw ye, dɔ la aw na hakili. I k'a dɔn tiɲɛfɔla, tiɲɛfɔba cɛmanw ani tiɲɛfɔba musomanw, n'u ye Ala dɔnɔ, sarakabɔba cɛman an'a musoman, n'u ye Ala dɔnɔ dɔnɔni ɲuman na, awa sara bɛ jidi olu ye, sara b'u ye min ye saraba ye dɛ. Ala k'o k'an ɲɛ. Maa minnu limaniyara ni Ala ye, ka limaniya n'Ala ka cidenw ye, o de tiɲɛtigiw ye dɛ. Seerefurew fana o mari yɔrɔ, u ka sara b'u ye an'u ka nɔɔrɔ. Maa minnu kafirara ni ka nakali kɛ n'an ka ayaw ye, o de ye tasuma donsow ye. Ala k'an kisi o ma. A y'a dɔn k'a fɔ diɲɛ ɲɛnamaya ye misali, diɲɛ ɲɛnamaya ye misali, awa tulon don ani ni dungɔ ani masiri ani wasoɲɔgɔnya aw ni ɲɔgɔn cɛ ani caya ɲɔgɔnya nafolow la ani denw na dɛ. Aw ye diɲɛ kɛ ten nɔ dɛ, ka to diɲɛ to ye. Jɔn de y'a kɛ tulonkɛ ye? Denmisɛnw ni dungɔ, awa ani tulonkɛ, denmisɛnw ye diɲɛ to de ye, diɲɛ ma sigi o kama. Jɔn de y'a kɛ masiri ye? Musow. Olu ɲɛna diɲɛ sigira masiri de kama. Misali, kabini den fitinin, kabini den mana wolo k'a to dɔgɔkun na, u bɛ masiriw tulow sɔgɔ ka masiriw k'a la ka na se npogotigiya ma. A u b'a masiri, u b'a ka so masiri, u b'a ka minɛnw masiri, a fo ka taa kɔrɔ. Awa masiri don wa diɲɛ ma sigi o kama dɛ. Wa jɔn y'a kɛ wasoɲɔgɔnya ye? Cɛkɔrɔbaw. N'u ye daraka dun ka ban, u bɛ taa da gɛlɛ kan. Sɔsɔli dabɔra dɛ. Han, ɛ kari, ɛ a fɔra ɲinan ko i ma ɲɔ sɔrɔ dɛ. Ne ma ɲɔ sɔrɔ? Jɔn de ye f'u ye? Ne ka ɲɔ man ca i ka ɲɔ ye. Aa, ne ta ka ca i ka ta ye dɛ. E ta bɛnna bɔrɛ joli ma? Ɛ, ko ne ta kɛra sankilo bɔrɛ 30 de ye. 30, tiɲɛ t'o de. Ɛ, 30 t'o bɔ dɛ. Ale ta bɔ dugu. Ale ta bɔ dugu, tiɲɛ t'o la. Ɲɔgɔn sɔsɔ dabɔra dɛ. Han, ne ɲɔ ka ɲɔ ka ca n'i ka ɲɔ ye, ne ka misiw ka ca n'i ka misiw ye, i ka misiw man ca ne ka misiw ye dɛ, i ka misiw man ca ne ka misiw ye. Waso ɲɔgɔn na. Han, awa diɲɛ ma da o kama dɛ. Diɲɛ ma da ko a kana waso ɲɔgɔn na, k'a kana masiri, k'aw yɛrɛ masiri, k'a ka sow masiri, han, k'a ka hamina ko bɛ masiri, masiri ɲinini na. N ka so ka ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ ka so kan. E ka so bɛ se ka ɲɛ bɛɛ so ye? N'i ka so dilan cogo o cogo, n'i taara maa wɛrɛ ka so, i n'a sɔrɔ dɔ b'i ɲɛ, i bɛ cɛmancɛ de la. I ni ɲɛ, i ni kɔ, dɔw b'i ɲɛ, dɔw b'i kɔ. Wa diɲɛ ma da o kama dɛ. Diɲɛ kɔni misali n'a b'a ɲini, a bɛ komi sanji dɛ. Ni sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛfɛn y'u ja, Ala ko sɛnɛkɛla ma yan nɔ ko kafiri. Kafiri kɔrɔ de ko fisiringale. Sɛnɛkɛla ye fisiringale de ye. Han, ale bɛ mun kɛ? A ka balo yɛrɛ ɲuman ɲuman dɛ, a b'o de ta ka taa dingɛ sen k'o bila o kɔnɔ, ka sen ka bɔgɔ d'a la, k'i sen digi a kan. Ɛ, e m'a tiɲɛ sa wa? I a fi ɛ min kisɛ ɲuman ɲuman min kan ka don, e bɛ taa i bɛ tilen ka dugukolo tigɛ. N'i y'a tigɛ, i b'a bila a kɔnɔ, i bɛ fuguri d'a kan, i b'i sen digi a kan. Ah, fo dutigi yɛrɛ bɛ to ka yala yala kɔfɛ: a y'a sen digi a kan dɛ, n'a ma sen digi a kan, a tɛ fɔlɔ dɛ, a tɛ fɛlɛ ka ɲɛ dɛ, a y'a sen digi a kan. Ee, e m'a tiɲɛ sa wa? Aw tilenna ka min dan, n'i ye duden bɛɛ bɔ k'u kana tɔmɔ, a bɛ sɔrɔ wa? Mure 5, a y'a bɛɛ dan. N'a fɔra ko dudenw bɛɛ ka na, mure 3 bɛ sɔrɔ ka na ɲɔ in tɔmɔ, a bɛ sɔrɔ wa? Malokisɛ ɲuman ɲuman, han, a bɛ tilen k'a sari fuguri la, k'a sari fuguri la, ka tila ka taa ŋɔnibolo ta k'o sama a kan ko k'a datugu. Ɲuman ɲuman, sɛnɛkɛla de kɔrɔ ko fisiringale, kafiriya kɔrɔ de ko fisiringale. Ɛ, Ala y'a ɲuman d'e ma, e taara tiɲɛ sa, i bɛ sigi k'Ala lajɛ. Ala bɛ sɔn ka sanji nati k'a falen ko ɲuman, ka tila ka na o kisɛ in caman d'i ma tugun. N'o tɛ e y'a tiɲɛ o. Wa Ala bɛ k'o de fɔ ko ni sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛfɛn n'a y'u diya. O kufuru fana ye suturali ye. Ɔhɔn. Ee mara i n'a fɔ suturabaw yan nɔ. Summa yahiju. O kɔfɛ a na pɔsɔn pɔsɔn. Fatarahu musfarra. I b'a ye a sayi sayilen. Summa yakunu O hutama. kɔfɛ a bɛ laban ka kɛ jafɛn ye dɛ. Ko diɲɛ kɔni ye samiya don n'a bɔ bɛ cogo min na. Sɛnɛkɛlaw n'u y'u ka suman don n'a falenna ka ɲɛ a kɛnɛ kɛnɛ a cɛ ka ɲi a bɛ to ten wa sɔɔni sɔɔni a bɛna pɔsɔn pɔsɔn n'a sera musoya ma a bɛ sayisaya a laban a bɛ ja a bɛ kari wa diɲɛ bɛ ten dɛ diɲɛ tɛ to dɛ a bɛ komi samiya don n'a bɔ diɲɛ tɛ ko a kana waso ɲɔgɔn na n kana bɛɛ da masiri la diɲɛ t'o ye ayi tulonkɛ diɲɛ ma sigi o kama dɛ diɲɛ sigira i ka sɛbɛ de kɛ i bɛ i ka diɲɛ ani lahara nka n kana bɛɛ dan n ka waso ɲɔgɔn mɔgɔw la diɲɛ ma sigi o kama dɛ diɲɛ lajɛ a ka teli a bɛ komi samiya don n'a bɔ i kun bɛ yan bi sini i tɛ yan nɔ i kun bɛ yan kalo salen nin kalo in na i tɛ yan salon i tun bɛ yan ɲinan i tɛ yan a bɛɛ tɛ kɛ ɲɛna dɛ aa o la diɲɛ lajɛ komi samiya bɛ don ka bɔ i fana i nana de i bɛ taa de dɛ wa ɲɛ sigi. Wa fil akhirati adhabun shadid. Lahara jangata de bɛ yen jangata gɛlɛn. Wa maghfiratun min Allah. Jurumu yafa ka bɔ Ala yɔrɔ. Wa ridwan. Ani diɲɛ a k'o ɲini dɛ. Wa mal hayatu dunya. Diɲɛ ɲɛnamaya ma kɛ foyi ye. Illa mata'ul ghurur. Fo marasali damu ta dɛ. Diɲɛ fɛn fɛn d'i ma a b'a bɛɛ bɔsi la. N'a ye denmisɛnya d'i ma a b'a falen k'a kɛ kɔrɔ ye. N'a ye fɛn kura d'i ma a b'a falen k'a kɛ kɔrɔlen ye dɛ. Sabiqu. A ye ɲɔgɔn kɔn. Ila maghfiratin. Ka taa jurumu yafa ma. Min rabbikum. Ka bɔ mari yɔrɔ. Wa jannatin. Ani arijana so. Arduha. Arijana so min kan kan. Ka'ardi Ni komi sankolo kan kan. Wal ardi. Ani dugukolo dɛ. Arijana so kelen a kɔnɔ bonya a bɛ komi kabakolo ni dugukolo fɛnsɛlen. Kabakolo wolonfila ni dugukolo n'i y'o fɛnsɛn a bɛ ten dɛ. N'i ye kabakolo fɛnsɛn ka dugukolo fɛnsɛn wa a bɛ ten de dɛ. U'iddat lilladhina amanu. O arijana so in labɛnna mɔgɔ ye mun limaniyara Billahi ni Ala ye wa rusulihi. ani Ala ka cidenw ye. Dhalika fadlullah. Ni Ala ka fasamantiya de. Yu'tihi man A b'a di yasha. maa ma maa min y'a diya. Wallahu Ala dhul fadlil azim. fasamantiya tigi don min ka fasamantiya ka bon dɛ. Ma asaba min musibatin fil ardi. Masiba ko si ma sɔrɔli kɛ dugukolo la. Wala fi Masiba ma anfusikum. sɔrɔli kɛ aw yɛrɛ kun na. Illa fi Ko kitabin k'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ kitabu kɔnɔ. min qabli. An nabraha an k'o kɛ dɛ yanni masiba in k'e sɔrɔ a b'a sɔrɔ a kibaruya sɛbɛnna kitabu de kɔnɔ fɔlɔ n'o ye lawu mafuzu ye. Inna dhalika ala I k'a dɔn o Allahi kɔni yasir. o ka nɔgɔ Ala ma dɛ. Likay la ta'saw. Nin kosɔn a kana na taa fojunu Ala ma fatakum. fɛn ka min y'aw dan. Wala tafrahu. An a tɛna sewa Bima ni fɛn ye ataakum. min ye min dira aw ma. Komi n'i y'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ sɛbɛnnen don Ala bolo yann'a ka kɛ n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i n'Ala waleɲuman dɔn i tɛna waso mɔgɔw kan awa ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ fana i na sɔn n'a ye i na sabali k'a fɔ Ala de y'a sɛbɛn i kan dɛ. Wallahu Ala la yuhibbu kulla mukhtalin Ala tɛ jangamuba bɛɛ fɛ min ye wasoba ye. Alladhina Maa minnu yabkhaluna n'u bɛ bakiliya kɛ wa ya'muruna u an-nasa bɛ mɔgɔ yamaruya bil-bukhli ni bakiliya ye. wa man yatawalla Ni maa min y'i kɔ di fa inna i k'a dɔn Ala Allaha huwal ghaniyyul ale de ye hamid. kari masa ye ale de ye tanu masa ye. Laqad arsalna rusulana bil Ɲɛ yɛrɛ la an y'an ka cidenw ci ni dalilu bangenenw ye. wa anzalna ma'ahumul kitaba An ye kitabu jigin ka fara o kan. wal mizana Ani ja ko fɛnw ka suma ni tilemantiya ye. liyaquma an-nasu N kosɔn mɔgɔw ka jɔ ni tilemantiya ye. wa anzalna al-hadida An ye nɛgɛfin jigin. fihi ba'sun Baasi b'o la baasi gɛlɛn nɛgɛ a sɔrɔ cogo dugukolo la. An y'o de ɲɛfɔ aw ye o la a bɛ nɛgɛ bɔ. Nɛgɛ ale de bɛ diɲɛfɛn kologirifɛn caman kɛ morow moro baaraw kɛlɛ bɛ kɛ ni fɛn min ye tamaw maramafɛnw a bɛɛ nɛgɛlama don dɛ. Wa manafi'u Ani lin-nas nafa caman mɔgɔw ye. wal ya'lam Allahu man N kosɔn Ala na maa dɔn maa min ni o b'a dɛmɛ. wa rusulahu Maa min b'a ka cidenw dɛmɛ tunga na. Inna Allaha Ala qawiyyun aziz. sɛmɛtigi masa don awa sɛmɛ masa don awa se masa don fana. Walaqad arsalna Nuhan N yɛrɛ la an ye Nuhu ci wa Ibrahima ani Ibrahima. wa ja'alna fi dhurriyyatihim An ye an-nubuwwata namaya kɛ olu bɔnsɔn na dɛ. Wal-kitaba. Kabini Nuhu nana ciden fɛn fɛn nana a bɛɛ bɔra Nuhu bɔnsɔn na. Kabini Ibrahima fana nana fɛn fɛn cira a bɛɛ bɔra Ibrahima bɔnsɔn de la dɛ. Fa minhum muhtadin Ka namaya d'u ma ka kitabu yɛrɛ d'u ma. Fa minhum muhtadin Kanaba sɔrɔla o bɔnsɔn na. wa kathirun minhum fasiqun O sɔn caman kɛra bɔba ye Ala ko la dɛ. O kɔfɛ an ye tuguli kɛ o nɔ kan n'an ka cidenw ye. An ye tuguli kɛ ni Isa ye, Mariyama den. An ye Linjila kitabu di ale ma. An ye hinɛ gɛlɛn kɛ mɔgɔw dusukun na, maa mun tugura Isa kɔ, ka hinɛ kɛ u dusukun na, ani nazaramoriya fana. U yɛrɛ de o daminɛ n'u yɛrɛ de ka taa yɛlɛma kungo kɔnɔ alabato kama. O ye u yɛrɛ de ye o daminɛ n'u yɛrɛ ye. Anw Ala m'a sɛbɛn u kan dɛ, nka o fana ma kɛ foyi kama fo Ala ka diɲɛ ɲini kosɔn. O tun bɛ bɛn olu ka diinɛ na, i yɛrɛ ka fɛn wajibiya i kan k'a sɔrɔ Ala m'a f'i ye, ciden m'a f'i ye. Nka o tɛ bɛn silamɛ sariya la dɛ. Silamɛ sariya bɛɛ bɛ to ciden de nɔfɛ, sallallahu alaihi wasallam. Ciden ma min fɔ, a m'a kɛ, a ma sɔn n'a ye, kan'o kɛ dɛ. N'i y'o kɛ, i ye baara fu kɛ. Ala ko ka nasaramoriya in, u yɛrɛ de ye a daminɛ n'u yɛrɛ, nka u ma se k'a gɛngɛ a gɛngɛ cogo lakika la dɛ. An kɔni ye dili kɛ maaw ma, maaw limaniyara o la, u ka sara la. Mun sera ka sariya tɔpɔtɔ, awa, an ye olu ka sara d'u ma. Nka maa caman kɛra bɔbaa ye Ala ko ra dɛ. O la, Ala ko aw limaniyara, a ye siran Ala ɲɛ, aw ka limaniya n'Ala ka ciden ye. Ala na dili k'aw ma tilan fila la kabini a ka hinɛ na dɛ. A na sara fila d'aw ma. A na nɔɔrɔ kɛ aw ye n'a bɛ taama n'o ye. A na yafa aw ye. Ala jurumu sutura masa dɔ, hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen masa dɔ. Mun kosɔn kitabu dunkew n'a dɔn k'a fɔ u tɛ se foyi la kabini Ala ka fasamantiya la. Fasamantiya a bɛ Ala de bolo dɛ, a b'a di maa ma, maa min y'a ja. Sabu ciden laban bɔlen arabu la, a ma bɛn yahudiyaw ma, a ma bɛn nazaraw ma, nka Ala ko o kɛra dɛ. O kosɔn n'a dɔn ko fasamantiya tɛ olu bolo dɛ, Ala ka hɛrɛ tɛ olu bolo, ni min ka di olu ye k'o de bɛ kɛ. Ayi, Ala y'a dɔn ko arabu de ni nin ka kan, makankaw de ni nin ka kan, kurɛsiw ni nin de ka kan. Awa, Mamadu bin Abudulayi, Bani Hashimi, o de ni ciden laban in ka kan wa. Ala y'a d'o ma, maa tɛ se k'a bali dɛ. Ala fasamantiya tigi don min ka fasamantiya ka bon dɛ.